yafa kɔfɛ n bɛ jama fo dan tɛ foli min na n bɛ n balimakɛ ani n baarakɛɲɔgɔn ye n'o ye monsieur le maire de Faleya monsieur le maire i ni sɔgɔma i ni cɛ i ni ce i ni ka hakilina la ni an y'ale fo an bɛ yɔrɔ min kɔnɔ n'o ye CAS ye a directeur du complexe agricole n'o ye monsieur Bori an bɛ Alassane Bori fo kosɛbɛ a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen parce que an bɛ fɛn fɛn na bi olu ka cɛsiri o de ye an b'o de kɛnɛ kan bi an bɛ Bori fo kosɛbɛ n'an ye Bori fo monsieur le procureur qui an bɛɛ ɲɛ b'a la cathédrale de b'a tigɛ la mais a sɔnna ka i yɛrɛ don i sogo dɔɔni pour que nin ko in ka k'a ɲɛna monsieur le procureur i ka foli ni ka bonya bɛ kɛnɛ in kan i ni ce i ka nali la kosɛbɛ merci mɔgɔ mɔgɔ n bɛ mun dɔn n tɛ mun dɔn surtout Faleyakaw n'o ye an balimamuso ye an baw n'an dɔgɔnin n'an buramuso n'an fɛnw an b'u bɛɛ lajɛlen fo aw sɔnni kɔfɛ ka na yanni Faleya cɛ a man jan a ma sɔrɔ mais a bɛ waatinin bɔ ka sɔn ka na tile saba kalan kan anw fɛ yan k'aw bɛna bayɛlɛmali dege pour que ka taa aw ka sigida mɔgɔw nafa n'o ye vraiment an b'aw fo dan tɛ foli min na kosɛbɛ ni an y'olu fo ko minnu tɛ san sɔrɔ jugu kɔ parce que aw nana degeli de la hakili la dege karamɔgɔ de b'aw la mɔgɔ min y'a dege baara in na an b'a fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ ka barikada n'o bɔra yen nɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan komi n y'a fɔ cogo min na an ma ɲinɛ Kasim Traoré kɔ VOA mais Kasim je pense que n y'a f'i ye cogo min na an bɛ n'i ka pièce yɛlɛma k'i kɛ sigikan ye parce que an kɛra sigiɲɔgɔn ye sa an b'i fo i ka timinandiya n'i ka sɛbɛ hakili ɲumanw la ka ɲɛsin n ka commune ma vraiment i ni sa i ni ce i ni baraji i ka waleyaw la donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo surtout les animateurs les supporters des aigles du Mali an tɛ se cogo si la ka bɔ kɔnɔ in kan n'i ma aw fo aw kɛlen kɔfɛ k'an ka kɛnɛ ɲɛnɛmaya an b'aw fo k'aw barikada ka tila ka dugawu k'aw ye vraiment si ni kɛnɛya ala ka d'aw ma ala k'a ka kuli ala k'a banban ala k'aw kanu to ɲɔgɔn na donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo baara in kɔnɔna na a daminɛ ni hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala ka sababu ɲumanw k'an ye si bi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ. an ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ kan ka tɛmɛ musow yɛrɛ ye centre dɔn kosɛbɛ min don a sigilen m'olu de kama musojɛkulu kama ne kɔni kuma lasurunyana n bɛ min ɲini u fɛ an y'a dɔn kalan kɔni a timɛra ka ɲɛ an bɛɛ bɛnn'o kan donc min ka gɛlɛn ko la sisan ni min bɛɛ n'aw seginna ka taa so aw kana sigi ten minɛn minnu b'aw bolo yan'aw ka baarakɛ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ aw k'a daminɛ aw bɛ se ka baara kɛ n'a ye a y'a faamu voilà donc o de ka gɛlɛn ne ma a ko la donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ala ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye voilà aw bɛɛ ni ce aw ni baraji merci. an b'an ka so de sibi an bɔra yan ne ni nin maire de ba kelen fa kelen an de bɔra ɲɔgɔn na an bɔra yan de ka taa Kiridi ka bɔ Kiridi ka sɔrɔ ka taa Faleya donc o kɔnɔna na monsieur le procureur a ti ɲɛ f'an k'i fo i sera ka na i n'i ka bana ka na an ka kɛnɛ kan a diyara an ye fo ka taa tɛmɛ o kɔfɛ an bɛ tila ka muso bɛɛ fo aw ka déplacement na Haruna ka foli bila i la i sɛgɛnna i bi sɛgɛn min na i b'i yɛrɛ ye ala k'a dɔn i ye o kɔfɛ fɔlikɛlaw an b'u fo foli la bonya bɛ foli dan t'an bolo quoi c'est ni nisɔndiya tellement que nisɔndiyalen don hali n tɛ se k'a da yɔrɔ dɔn o kɔfɛ Laji i b'i yɛrɛ ye Laji i b'i yɛrɛ ye n bɛ se k'a fɔ i b'i yɛrɛ ye i y'a k'i yɛrɛ ye wa toujours i bɔra anw de la ala ka barika don i la ala ka barika fɛn fana bɔ i la min bɛ se k'a dɔn i fana ye a ye festival min kɛ n y'a fɔ aw ye o kɛnɛ kan ne bɔra Masina ne mɔna Masina san 41 n bɔra yen de ko n bɛna faso la ka se ka faso bilasira mais i ye
c'est que aya donné demsenu aya donné a jaranye fuka tatem donc ni jamana bitata no toujours amé mi fo demsenu ay sragnement tam anta ay tuy tant que i jigimba ka menta digini aya anta ni o de ka sa anta ni hali bi toujours me conseil de dama ti se ka nya funga a fo awi ni kenenka malika se ka yelema srabulu ni manta onu musu abi man ni kala min jirama aya ji jaga ta kala inke ma falea pour que falea ka dim be ka bato nam tama ya kana ke fuide ayo ji jaga ta kala inke kala nga pasi anyama bi ambe ni kenenka sini am tla ka ta kene ora ka ni ala sona ma fananti anti feola tanka mi nyema la oku amma se ko na ala sona wodo foka fulibla ni jama kulu mbela jelena aw nyuma sera ya ala ka be nyuma se ka hosu amin ala ka fembola minga boni aw yele toujours ayo timina janyo kona anga be anga tanye fe jamana nyoko minum be bi anga jija ngu teme o be yoro min no fe o ka se ka so ñodo fo al dugutigu ye falea dugutigu be competition de la ni ala sonama competition ni mi minda asimi koina ni mi minda abe fanantai na ala sonama bela jilani tie ani baraji fen sera ka senta ka seni kenega ambe anga procureur bafo comme Béa faut chogomina, Béa et chogomina. C'est avec vraiment des énormes efforts que Asera Kasseni Kenega bi. Malgré qu'il est souffrant, mais malgré tout, il a montré sa bonne foi. Ayaka fasu do nyimaya jira kana seni Kenega amba fo, ambe bela jele fo, fin déplacer ka sega na ani kenei datuguni la vraiment ambe bela jele fo. Officier fin be anu ambe bela jele fo. Donc au kona la ambe sibi maire fo, ambe fale a maire fo, ambe coordinateur national de la coopération allemande fo. Et ambe bela jelen fo fin be coopération ngono ambe bela jelen fo fala muso ka nyemoko amba fo ambe fin sera ka asenta ka se anga bomoko anga fala responsable munu sigile be bomoko ambu bela jelen fo ni kenen ngono parce que kenen a daileli la ouye effort ke ka se depuis anyu wele ka funa ka fo ni ko ne be sena ouye farla anga communication na kosobe ka mo sensibiliser et quelqu'un a mis ton Fadjala faut parce que il a contribué à sensibiliser les femmes de Falia afin de venir vraiment comment dire pour bénéficier de cette formation. Est-ce que vous comprenez? Donc maintenant au Kona là ambe centre agroalimentaire de Sibi faut kosobe dans tes folies mina. Donc on a folie beau ou kosobe parce que ni wo Johnny kunandi a foi sababu nyuma an la dominer ka se ano ka segi kuma kan kuma don baliate ne ni interke do kera sababu kana ni centre jira awna nya ko munya fo chiko mena o dongo ne na kana centre je donc maintenant coordinateur national min be ano e sala babiye amba fo kosobe dans tes folies mina parce que nyana ma e fendo ay fendo que vraiment mina fallait serait reconnaissant vraiment à vie parce que a kera sababu aller formation kera ne ba munu kuna ne do muso munu kuna nala sonama avec sababu olu fana mena ta ka falaka c'est-à-dire la connaissance acquis là ça c'est pour la vie donc ay donner à douma nyenama be mi bena se ko servir vu que en secteur là c'est ni ata ka la je comme nya fo chiko mina odongo fallait dans les temps dans les temps de Alimami Keita et de Simini Madi Keita et autres là fallait de kumbe kenya ba circuler aravitaye nyola mesiga kan fallait de kumbe fallait kenya ba circuler aravitaye nyola donc au kama binia ye orpaillage traditionnel que les nyonyale nebe dans toute la zone du cercle de Kenya. Donc maintenant à kera sababu en fait non ni na kera senoko. Maintenant qu'est-ce qu'on peut faire? Voilà ça c'est nga segi aga la wale akura etuguni kaseka moko kaseka orpaillage mi ni secondaire ye no e kera prioritaire ye bi o kabla ko fe mo seneka bla nyefe. Donc o kumune kona la ni hakina tata kasi centre agroalimentaire de Sibima no coordinateur national ye
Salah Babi ale de bɛ Allemand ka coopération représenter Mali la donc maintenant an nana ka na se a ma ka ɲɛfɔli k'a ye vraiment il a eu le bon sens vraiment de comprendre vraiment an ka laɲini a y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛ cɛsiri la ka a ɲɛsin an balakaw n'an dɔgɔmusow ma o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna la a n'a gɛlɛya a don a y'i kanto a ma ko bon a ko petit frère pour le moment an ka zone d'action da ye Kulikoro ye mais vu que aw ka wulikajɔ bonyalen don cogo min na donc pour la première fois donc an b'a ka musow ta an bɛna an b'u former donc maintenant mais pour l'instant a bɛ demande de partenariat ɲini les mêmes jours ne m'a bila daga girinda la je suis allé à Bamako ka demande kɛ ka segin ka na nana ye centre la donc à partir de ce moment comme les mêmes jours ça a été accepté on a coordonné ensemble donc pour que an balakaw ka se ka na ka se ka formation ni bénéficier vraiment donc maintenant an b'a fo la kosɛbɛ dan tɛ foli min na vraiment parce que ni Mali ka bon kosɛbɛ mais Faleya ni yan ça fait ce n'est même pas 500 km parce que Faleya Kéniéba seulement ça fait 84 km ni y'o fara 430 et 80 km kan c'est au-delà de 600 km et si vous voyez donc o fana an balakaw fana bɛ fo ni kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que Faleya an bɛ yɔrɔ min na sa samiya sera donc samiya sera u bɔra u cɛw ni u denw kɔrɔ ani u bɛ sɛnɛ min na ka se k'a faamu ka na formation kɛ a vraiment an b'u fana fo dan tɛ foli min na donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ centre agroalimentaire fo halisa donc formateur minnu kɛra sababu ye ka dɔnniya di an balakaw ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na donc kunnafonidila minnu fana sera kɛnɛ kan ka taa ORTM ma ka se Gandi Malien ma ka se grand frère Kasim ma a n'a ka mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ équipe nationale folikɛlaw fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na vraiment aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji an bɛ mun fɔ k'a d'a kan an balakaw vraiment nin ye ko daminɛ de ye an tɛna ɲinɛ formation min nana k'aw kunna soyez rassurés n'Ala nana kira sɔnna ma on fera tout ce qui est possible fɛn y'an ka possibilité dans cette vie walasa n'aw taara aw ka se ka nin lawaleya déjà maire y'a fo nin kɛnɛ an b'a lase n'aw taara maire bɛna espace ba d'aw ma aw bɛna aw ka sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na a bɛ girasi bɛ k'a la a bɛ fɛn kan ka k'a kɔnɔ a bɛ k'a kɔnɔ en même temps avec la coopération allemande an bɛna wuli ka jɔ kɛ kosɛbɛ aw ye formation min kɛ aw ka se ka taa o lawaleya Faleya a ka se ka nafa bɔ a la k'a sɔrɔ aw bɛɛ b'o jura baara tɔrɔgɔtɔrɔgɔw n'a conséquences n'a fɛnw na vraiment donc o folikan de kun don k'a d'aw ma en même temps aw b'aw jija n'aw taara aw kana lafili parce que aw kana fɔ bon maintenant an ka Faleya j'ai appris par certains hier que u bɛ k'a fɔ ko bon ko Faleya ko banakun baara tɛ ka kɛ yen nɔ kosɛbɛ mais c'est bon parce que fɛn min activité min tɛ ka kɛ an fɛ yen nɔ n'a dun a sɛnɛyɔrɔ bɛ yen nɔ n'aw taara ka t'o kɛ mais mɔgɔ fɔlɔ min b'a nafa sɔrɔ o ye aw de ye non n'a sɔrɔ a sɛnɛyɔrɔ bɛ yen nɔ a fɛn bɛɛ bɛ yen nɔ diɲɛ siman foyi tɛ Mali kɔnɔ n'a sɛnɛyɔrɔ tɛ Faleya donc n'o formation kɛra aw kunna en premier lieu aw taara ɲɛnama in na bi cɛkɛ gari gome mais nafolo don au lieu d'aller s'adonner à l'orpaillage comment dire sous le soleil ardent aw b'o kɛ baarakɛminɛnw tara ka d'aw ma aw bɛ fɛn sɔrɔ a la aw b'a ka balo sɔrɔ a la aw bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ a la en même temps a kɔnɔna la ce n'est pas dit que parce que a tɔgɔ aw ye bananku dɔrɔn de kalan donc mɔgɔ caman b'aw la yan nakɔw ni fɛnw b'aw bolo Faleya n'aw ni yɔrɔ aménagé k'a d'aw ma aw bɛ se ka fɛn pomme de terre k'a la aw bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a la donc aw b'a ka baara bɛɛ k'a kɔnɔ a ye formation kɛ min na mais nin ye ko daminɛ de quoi fɛn wɛrɛw bɛ na nin bɛɛ kɔfɛ mais d'abord an ye fɔlɔ min kɛ a ka da an kɔni fana bɛna an jija kosɛbɛ walasa aw formera min na aw ka taa yɔrɔ ka d'aw ma a ka se ka aménager bananku si comme directeur y'a fɔ cogo min na o fana bɛna d'aw ma ani matériel wɛrɛw aw ka baara kɛ n'a y'a ka bananku dilan aw b'a ka gari dilan aw b'a ka cɛkɛ dilan aw b'a ka fɛnw dilan yen nɔ donc en même temps aw bɛ activité wɛrɛ minnu kɛ k'aw ka sɔrɔ kɛ mais i b'a ye sisan a b'aw ɲinɛ sɛnɛ kɔ donc c'est un peu ça donc vraiment an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na.